Hiroshima. D'accord, alhamdulillah. Be aname maga bela jelen fo. Ka foli tengu esuri yere ni radio renouveau mo bela jelena. Femi nana ne ni yoro cinye namara ni tienfo balari nana nay. Kadaka on be papier soro anya soro fanga bolo. An nana sigi amasi an yere ma. Donc mais ni namara ni tienfo balya te jamanadenw ye parce que namara ye mun ye ni ma tienfo jamanadenw ye i bɛ ka tiɲɛ min dogo ka galon tigɛ o de y'a namaramayɔrɔ ye u nana ɲamakɔrɔkaw ka yɔrɔ ci n'o ye Jalobugu mɔgɔw ye ka bɛn le 14 janvier 2021 ma fɛn ma fɔ an ye lɛtiri ma ci an ma an ma sɔmi a la maa tɛ an cɛla ko min lakodɔnna la ka bali dɔrɔn fayiri fɛ ka na se an ma kana machine do yɔrɔ la ka yɔrɔ ci ka dɔw yɛrɛ la kunu ka bɔ sunɔgɔ la ko ka so ci an ma bɔ a kalama c'est an se k'a fɔ ko nin de nana ye parce que an m'a natɔ yɛrɛ ye an m'a sɔmi hali a natɔ la donc o la an y'a bila minɛ min kɔnɔ wa n'a b'o minɛ in fa o de ye namara ani janfa ani ka jamanadenw hakili sonya ka tiɲɛ labiri. D'accord. Bokar ma caman jalaki bi jɛkulu in kan ko san 1995 yɔrɔ cilen kɔ ko yɔrɔ dira ni maa kelen ninnu ma ko camanw ta feere ko dɔw taara rekaze ɲamakɔrɔkuranin na ko dɔw taara rekaze zɛrini na tiɲɛ jumɛn? Très bien. Sori nin kuma in kɛn bɛ ka dugu bɔlɔ minɛ mais an bɛ ka tiɲɛ bange dɔɔni dɔɔni. Ɲamakɔrɔ cilen en 95 u ye mɔgɔ 4,700 ni mɔgɔ 12 de ka du ci. O mɔgɔ 4,700 ni mɔgɔ 12 la u ye mɔgɔ 1,000 ni mɔgɔ 5 de sigi. O mɔgɔ 1,000 ni mɔgɔ 5 min sigira a tɛ i n'a fɔ o mɔgɔ 1,000 ni mɔgɔ 5 bɛɛ de taara ni jamakulu ninnu ma tɔɲɔlen na o ma kɛ. U ye senkolatigiw de tɔmɔ fantankulu ninnu na. C'est-à-dire kuma la teliya bolo ma 100 sarala i bɛ taa sɔrɔ a maa sigilen tɛ tɛmɛ maa 3 kan. A tɛ sɛbɛ o kan. Parce que ni ɲamakɔrɔ kura ni audit kɛ bi i b'a ye ɲamakɔrɔ ka yɛrɛ DGRP yɛrɛ sori a tɛ maa 100 bɔ. Maa 1,000 ni maa 5 n'a tɛ 100 bɔ. C'est pour cela an y'a ɲini gouvernement fɛ u ka taa audit kɛ dɔrɔn. Donc zɛrini ta min bɛ fɔ o ye mɔgɔ minnu tɛ dossier in maîtriser olu b'o de fɔ. N'o tɛ ɲamakɔrɔ Jalobugu maa den kelen pe tɛ zɛrini na a tɛ yen i t'a mɛn fana. Donc mɔgɔ 4,700 ni 12 la ni a ka kɛ yɛrɛ k'i ye mɔgɔ 1,000 ni mɔgɔ 5 sigi o tuma a mɔgɔ tɔw bɛ min? O mɔgɔ tɔ min filɛ sibiriyan kelen tɛ yen Mali faama tɛ se ka gafe yira jamanadenw na sibiriyan kelen tɛ yen k'a juru maa tɛ yen. Donc o de kosɔn an ko a kana kɛ kuma ye dɔrɔn a ka kɛ ka dalu fɔ ka kuma fɔ ka dalu bange o de kosɔn ni anw bɛ kuma an ye conférence de presse kɛ o don an ye journaliste wele n'an ye min fɔ an b'a dalu bɔ an ye dalu minnu bɔ anw m'a dilan o gouvernement kelen in de y'a dilan. Donc il faut que jamanadenw fana ka faamu de sɔrɔ a la k'a fɔ ko a sera sa olu yɛrɛ ka wuli i yɛrɛ ka tiɲɛ dɔ ɲɛɲini i n'a fɔ aw surunna ɲɔgɔnw bɛ ka min kɛ ka tiɲɛ ɲɛɲini k'a dɔn mɔgɔw kana to bolomafara kuma fɔ la ten. Mais i yɛrɛ ka wuli ka ko dɔ ɲɛɲini k'a dɔn n'o tɛ n'i tora bolomafara kuma fɔ la ten ni jamana in ɲɛmaaw minɛra maa tɔɲɔ min na lahara jɔ kɛnɛ kan e min y'u dɛmɛ ni bolomafara kuma i fɛnɛ bɛ minɛ dɛ. E sori bɔra kɛnɛ in kɛ a ka ca siɲɛ 1 tɛ siɲɛ 2 tɛ. I ye cɛkɔrɔbaw ye musokɔrɔbaw bɛ yen san 100 ani san 10 don. I ye cɛkɔrɔba dɛsɛlenw ye u m'a min u m'a bɔn wa taayɔrɔ t'u la jigiya t'u ye u jigi bɛɛ tun y'u ka donni kelen in de ye. Yali a bɛ bɛn fana wa forobafɛn maa kelen ka hakɛ ka bosi k'o kɛ forobafɛn ye wa a tɛ segin a ma a kuma tɛ fɔ. Ngalbi. Donc il faut que mɔgɔw k'u hakili don a la k'a lajɛ. Bɛɛ ko ko zone aéroportuaire don zone aéroportuaire ko in yɛrɛ de anw ma sɔn o de ma fɔlɔ o fɔlɔ de ye nkalon ye fɔlɔ parce que an y'o dalu sɔrɔ. D'accord an bɛ taa secrétaire général fan fɛ fɛn min ye Lansana Jakite Lansana a fɔra ko yɔrɔ in ko zone aéroportuaire don e ye secrétaire général ye jɛkulu in kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ a gafe ko i bɛ caman kalama a la n b'a fɛ ka ɲininkali kɛ min ye i ka pereperelatigɛ di a kan sabula maaw bɛ lamɛnni na u b'a fɛ ka tiɲɛ dɔn aw minnu ni kuma da tɛ aw bolo aw ka ni tiɲɛ fɔ fasodenw ye
aw sigilen bɛ yɔrɔ min Ɲamakɔrɔ Jalobugu yɔrɔ min ni aw sigira a la zone aéroportière don wa zone aéroportière tɛ ni zone aéroportière tɛ i ka daluya i ko fɔ a ɲɛna. Ok. D'abord, salam alaikum. Wa alaikum salam. Shira hɛrɛ la Ala k'an tile hɛrɛ la. Amin rabi inchallah. An bɛ an lamɛnbagaw fo. O tulo bɛ foli ka Ka se ka sori yɛrɛ fo a n'a ka baarakɛ bolo mɔgɔw. Inchallah. En réalité depuis an tɛ nin gɛlɛya kɔnɔ i ye wulikajɔ caman kɛ an ka lahala la. Inchallah. Donc o la an b'o foli k'i la. Diyara n ye. Min ye zone aéroportière ko kuma ye. En déguerpio plus précisément la coordination an bɛ a jate catirikan de ye ni fɔcogo wɛrɛ b'a la namarakan ni ye zone aéroportière lajɛ u ye espace min ta Alpha Clé la i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na hectare 8,720 san naani n'u kɔfɛ u ye 4,194 de bɔ a la ATT fanga la u ye arrêté 2008 fana ta k'a kɛ hectare 4,265 ye nin bɛɛ ye autorité ka bolonɔw ye document na document minnu tɛ kelen ye mais min ka jugu ni nin bɛɛ fana i b'a ye k'a fɔ Musa Clé la le 11 juin 1990 u ye laɲini dɔw kɛ Cɛman Kulibali a bɛ balo la a ma sa fɔlɔ u ka rapport kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ bɛnkan bɛnna min kan k'a fɔ le norme international d'un aéroport o ye 750 hectares de ye. Aw ye kunnafoni a y'a sɔrɔ min? O gafe dilannen b'an bolo o dilannen bɛ Cɛna yɛrɛ ka signature ni cachet b'a la. Ça c'est le 11 juin 1990 sani coup d'état ka kɛ Musa Traoré la on a dit le norme international d'un aéroport c'est 750 hectares donc an ta in kɔni bɔra aéroport ko kuma la a tɔ kɛra l'emprise de la zone aéroportière ye donc aéroportière ko kuma o kɔnɔ o tɛ tiɲɛ ye o tɛ sahaba ye u ka dɔ wɛrɛ fɔ an y'a mɛn min faamu. D'accord. Issa Yafon Traoré i bɔra ka lanceni lamɛn sisan dɔ b'i bolo ka fara ale ka kɔrɔfɔ in kan. Ok. An bɛ lamɛnbagaw bɛɛ fo. O tulo b'i la. Ka foli tɛnku e seri yɛrɛ la ani baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen. A diyara n ye. N'i ye ɲininkali kɛ aéroport ko la ni Jakite a ye dɔ fɔ ne bɛ se ka min fara a kan dɔrɔn o de ye toujours jamana ɲɛmɔgɔw ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye. U ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye. C'est mɔgɔ caman lafililen don bi k'a fɔ dɔw yɛrɛ bɛ lagosi kɛ k'a fɔ u taar'u sigi aéroport la mais mɔgɔw yɛrɛ m'a ɲɛɲini jamana yɛrɛ fana m'a ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye aéroport yɛrɛ norme ye joli ou bien aéroport yɛrɛ ta ye yɔrɔ joli. An ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ a bɔra ka min fɔ n'o ye 750 hectares aéroport kelen don k'o de lakori korilen dɔ de da la wa aéroport ma ka yɔrɔ kori ka yɔrɔ fosi to kɔfɛ donc n'i tilala k'a fɔ ko hectare 8,000 o bɛɛ ye aéroport ye i b'a ye k'a fɔ o ye namara sira ye ni fɔcogo wɛrɛ b'a la a tɛ fɔ ka tɛmɛ nin kɔni kan parce que papier de y'a jira k'a fɔ norme ye nin ye aw taara o sigiyɔrɔma caman de la i b'a ye k'a fɔ sagaba tɛ donc ne bɛ min fara a kan dɔrɔn jamana ɲɛmɔgɔw ka tiɲɛ fɔ halisa jamanadenw ye aéroport ko kun kan sigida mɔgɔ minnu bɛ yen tan n'o ye yɔrɔ in sigibagaw ye ka kɔn 95 ɲɛ a cili aéroport nana sɔrɔ mɔgɔ dɔw y'u ka yɔrɔ san yɔrɔ in na parce que n'i y'a jateminɛ attestation de vente minnu b'an mɔgɔw bolo yen an ye a attestation vente dɔw ye u y'a san dugutigi sira fɛ ni papier min a papier dɔw kɔrɔlen don n'i y'a ye i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ vraiment nin tɛ sisan papier ye 81 b'a la 86 b'a la donc i b'a ye k'a fɔ o kɛra Musa ka laɲini kɔfɛ n'o ye président Musa an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ ni silamɛ o kɛra ale ka o lettre kɔfɛ ale ka lettre kɛra olu kɔfɛ donc o la i b'a ye k'a fɔ aéroport nana sɔrɔ mɔgɔw sigira yɔrɔ in na dugutigi di sira fɛ donc o ka kɔrɔ n'o ye o b'a mun jaabi o b'a jaabi k'a fɔ hectare hakɛ min fɔlen don u ye min ci 95 ani laɲini yɛrɛ ye min ye u tɛ kelen ye u cɛ ka jan kosɛbɛ o de fara d'accord Nango Bokar Traoré Safurulaye Samake an bɛ sigi k'a s'i ma an y'a ye k'a fɔ san 20 ani kɔ aw ka yɔrɔ minɛna aw la ko zone aéroportière don aw ye laɲini kɛ gafe bɔra yɔrɔ dira dɔw recasera
o ye yɔrɔ jɔ mun ye an se dili yɔrɔ la ka na se jɔli yɔrɔ la papier tun bɛ u bolo faamaw y'u la kodɔn u ka taa se yɔrɔ jɔli ma wa papier jumɛn de dira aw ma ka yira k'a fɔ aw ni sigili in ka kan nin yɔrɔ la aw ni jɔli in ka kan nin yɔrɔ la aw la kodɔnna aw ka laɲiniw kɔnɔ wa. Très bien, sori ni ye ɲininka o la n b'a f'i ye ko an la kodɔnna en même temps an sigira ni dalu min ye a bɔra gouvernement yɔrɔ de la. Mɔgɔ caman bolo kɔni si Adama Sangare ma kɔrɔfɔ in kɔnɔ i tɛ ɲɛfɔli kɛ an ka faamu. Très bien. Adama Sangare b'a yɛrɛ ko in kɔnɔ en tant que le maire du district parce que ale de ka papier b'an bolo mais ka ko Adama ka baara kɛ fana an ye Adama ɲɛmɔgɔw ladɔnniya la an y'u saisi officiellement ka an yɛrɛ kun ko f'u ye k'a fɔ san 1995 maa minnu ka yɔrɔ bɔsir'u la Ɲamakɔrɔ Jalobugu la halisa n'u bɛ fiɲɛ ni finteli ni tile la ani nɛnɛ la u ma yɔrɔ sɔrɔ fɔlɔ u bɛ se ka yɔrɔ min jɔ ka k'u siyɔrɔ ye an ye président de la république kɔrɔ min ye Ibrahim Boubacar Keïta ye an y'a hakili jigin a ka tiɲɛli min kɛra 95 k'ale to premier ministre ale de yɔrɔ ci Alpha Umaru ka laɲini ye a hakili jiginnen kɔ a la ale ni a ka chef de cabinet min ye Buturu ye an bɛ to k'a tɔgɔ ta ni ka segin mɔgɔw hakili la ko fɛn dɔ de don o tɛ an b'a tɔgɔ ta ni ka segin parce que a kɛra de n'o tɛ a don a y'a yira an na k'a fɔ a tɛ fɛ k'a da don a la mais ale place b'a wajibiya k'a da don a la i bɛ k'a yɛrɛ pressé don an sigili la ale de y'an ci ka taa Agadlaf ma n'o ye Adama ka tutelle ye fanga kɔnɔ o fana na Agadlaf fana ye laɲini kɛ k'a fɔ an ka lettre ci ale ma officiellement an ye lettre sɛbɛn k'a ci Agadlaf fana ma o bɛɛ kɛra yanni papier ka bɔ k'a di anw ma donc o la Agadlaf fana y'a ka bordoro danfa da anw ka lettre cilen ale ma a ye bordoro da o de kan k'o de ci Adama ma ka laɲini kɛ Adama fɛ a ka taa lajɛ ni yɔrɔ in ye sigiyɔrɔ ye a ka anw nasigi ye o kɔfɛ Adama fana ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ structure fɛn bɛ yen nɔ n'o bɛ domaine na domaine foncier n'a b'o kun kan bɛɛ de bilala n'u da bɛ dugukolo ko kuma la Mali yɛrɛ kɔnɔ a bɛɛ de taara u ka note technique ta anw ka kɛnɛ in kɔnɔ u bɛɛ taara ka taa yɔrɔ kofɔlen ka jateminɛ ka taara jateminɛ k'a kan ni ani mɔgɔ sigiyɔrɔ man kan walima ani mɔgɔ sigiyɔrɔ ka kan ok u ka laban mission laban na an ka président banbagatɔ Ala ka hinɛ la Dawuda Jara a ye laɲini dɔ k'u fɛ a ko n denkɛ n b'a ɲini aw fɛ a ka anw dɛmɛ anw cɛkɔrɔbaw tɔɔrɔ la u ka technicien ko cɛkɔrɔba anw ti mɔgɔ dɛmɛ koyi anw ye gouvernement ka cidenw ye ni min kɛra anw bɛna o baara de kɛ ka jaabi di mais aw ka yɔrɔ in bɛ sigiyɔrɔ bɔ aw ni avion ti ɲɔgɔn ɲɛ sa quoi ni ma bɔ anw da a bɔra olu de da o bɛɛ de kɔfɛ Adama nana notification bɔ ka d'a ma a ye décision 2 bɔ ka d'a ma o décision 2 n'i y'o kafɔ ɲɔgɔn kan o de bɛ bɛn notification 840 ma mɔgɔ b'anw cɛla minnu n'u bolo bɛ u kɔ sɔrɔ fitinin ka tɛmɛ ɲɔgɔn kan komi adamadenya yɛrɛ o ye mɔgɔ damadɔ b'anw cɛla minnu ye permis ta anw de kɛ b'u cɛla sisan notification bɔlen kɔfɛ aw kɛlen ka tilali kɛ dɔw taara ka taa permis ta permis d'occupation in tali kɔfɛ u y'a fɛɛrɛ sara quittance reçu b'a la fɛn bɛɛ b'a la permis bɛ ta yɔrɔ jumɛn wari sarala yɔrɔ jumɛn dɛ wari bɛ sara domaine de la wari bɛ sara domaine de la o kama ni gouvernement ko turu sigi wɛrɛ ma ne bɛ yɛlɛ de o kɔrɔ kan ti jamana kɔnɔ jama ka hakɛ to parce que pourquoi domaine kunturu bɛ se ka quittance bɔ ka di mɔgɔ ma dugukolo la ministre ko maaw taru sigi tulokun gɛlɛya ma parce que ministre yɛrɛ ma se ka mairie ka baara maire de district kan ka baara min kɛ ani gouvernement kan ka baara min kɛ ministre yɛrɛ ma se k'o dɔn ne ka faamu na o de ye ministre bila la n'o tɛ ni ministre tun y'o dɔn a ye kuma min fɔ a t'o fɔ ne bɛ se ka permis min bɔra yɔrɔ la ne bɛ se k'a den 100 di e sori ma permis min bɔra wa permis ti 200 jugu ma dɛ a permis ti 200 jugu o wari ninnu taara min a wari min taara gouvernement ka trésor de la o tɛ se k'a nege o ne hakili Adama ma sa Adama balolen bɛ yen n'u ko Adama ma wari lase u ma Adama balolen tɛ yen wa an kɔni ye wari de sara an ye wari de sara gouvernement fana ye wa gouvernement fana de ye papier di an ma ne y'o bɔ to k'o fɔ n ka kuma kɔnɔ pourquoi o ma sori yira k'a ye taa papier ta sori fɛ parce que sori tɛ maire ye kosɛbɛ
o ma lanceni yira k'a ta papier ta lanceni fɛ parce que lanceni tɛ maire ye mais mɔgɔ dɔ de yiralen don jamanadenw na a lakodɔnnen don ni baara min ye o de ye ka dugukolo papier bɔ ka di mɔgɔ ma aw m'a gɛn ka bɔ o la aw m'a bali o kɛli la fo jamanaden dɔw taara papier t'a bolo a m'aw bali yɔrɔ jɔli la f'u y'u ka maɲumako nafolow fara ɲɔgɔn kan ka taa yɔrɔ jɔ yɔrɔ jɔli aw ka machine ta ka taa don o la k'o ci sans préavis ni o ye jamana dilan ye walima o ye jamana ci ye an bɛɛ lajɛlen b'o dɔn koyi anw t'o bila jamanajɔ minɛn kɔnɔ anw b'o kɛ jamana ci de ye wa an ka hakɛ bɛ jamana in na permis b'an bolo autorité dɔ de y'a d'an ma notification b'an bolo autorité dɔ de y'a d'an ma dugukolo sumana autorité dɔ de y'a suma bɛɛ sigiyɔrɔ fana n'i ka papier dir'i ma sariya ti jɛda i ka dugukolo jɔ i yɛrɛ ma i bɛ géométrie dɔ de ɲini fana géométrie ka taa yira la mairie géométrie de taara dugukolo yira anw na donc n'a fɔra ko anw taara an sigi anw yɛrɛ ma ten o tuma mairie fana b'a yɛrɛ ma ten wa ngalgɛlɛ o tuma ni mairie t'a yɛrɛ ma ten o kɔrɔ ye ko anw ma sigi an yɛrɛ ma ten parce que mɔgɔ ka yɔrɔ cira n'i y'a ɲininka ni min ma notification yira o bɛ permis yiri la faamaw don dongo don su ni tile u bɛ taa ni ka segin na aéroport nin na dɛ u bɛ taa u ka jamana tagaw la u bɛ tɛmɛ yɔrɔ in fɛ u ɲɛ b'a la fana donc f'a ka faamu de k'a fɔ zone aéroportière ko nkalon de don ka d'a kan n'i y'a lajɛ u ye yɔrɔ dɔ feere tuguna ma sisan a wari taara min n tun b'a fɛ ka o ɲininkali tɛnku secrétaire général la o tuma moi je m'arrête là d'accord Laseli Jakite conférence de presse kɛnɛ kɔnɔ aw ye gafe yira an na min bolonɔ bilalen bɛ Ibrahim Boubacar Keita ni Boubou Sisi ni Soumaïlou Boubé Maïga n'o ale tɔgɔ tɛ bɔ ko min na ni u y'u bolonɔ bilala ka taa se Mustafa Sidibe ma k'a fɔ ko 50 hectares o feerela Tuguna ma Seydou Nantoumé a kɛra Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kɔnɔ mais Tuguna bɛ depuis Akiletile la dɛ ɔ ale tɛ zone aéroportière fɛ wa yɔrɔ wɛrɛ caman bɛ yen minnu jɔra ɔ aw ka kɔrɔfɔ kɔnɔ conférence kɔnɔ kan a yɛrɛla k'a fɔ ko o yɔrɔ caman o bɛ zone aéroportière kɔnɔ u ka kɔrɔfɔw la ɲɛfɔli kɛ an ye nin kan parce que a don kuma caman fɔra kɛnɛ ka yɔrɔ minnu jɔra ɔ ka taa se Seydou Nantoumé ta in ma d'accord ala k'an bɛɛ sɔrɔ amina rabi an bɛna Tuguna ta nɔfɛ i b'a ye k'a fɔ décret min taara ka di Tuguna ma a taara le 7 février 2019 donc o contrat de tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ mais a nana kɛ a ka d'a ma je pense que ministre fana ka intervention fana kɔnɔ a y'a fɔ ko président yɛrɛ de y'o feere Tuguna ma Tuguna yɔrɔ in 50 hectares sɔrɔ a contrat lama donc IBK a y'a feere a ma yɛrɛ sisan signé par IBK donc décret yɛrɛ de don contrat o t'a la bilen donc an y'a fɔ sisan zone kɔni a jɔlen don a jɔcogo sugu bɛɛ lajɛlen na an ye k'a fɔ sani anw yɛrɛ ka sigi dɔw sigira ka kɔn anw yɛrɛ ɲɛ i b'a ye k'a fɔ cili yɛrɛ a jɛra olu la da ma se ka se o ma bilen jɔnw o tuma jɔnw ta ma ci donc sori jamana in kɛra a dɔ de ye sa ne ma marifa ta ou bien ka muru ta i tɛ lamɛn jamanaden minnu ye an ka lakanabagaw faga kɔrɔn fɛ k'u da k'u kan tigɛ k'u kɛ jugusago ye diɲɛ ɲɛfɛ u yɛrɛ kɛlen bɛ ka tɔgɔ dɔ da yɔrɔ kofɔlen na n'i t'a fɛ ka min fɔ yɔrɔ jumɛn don Kidalide Intalabugu a bɛ wele o cogo de la Sirakɔrɔ Kidalide Intalabugu i b'a ye k'a fɔ hali u bɛ baara kɛ waati minnu na dogo t'a la foyi t'a la mais o fana baara a fɔra ko k'u lasigi de yɔrɔ ci in ma se olu ma wa yɔrɔ ci est ce que jamana faama ninnu bɛna sɔgɔ k'a fɔ k'an bɛ taa yen quoi est ce que u bɛ sɔgɔ ka taga yen k'u bɛ taa yen u tɛ sɔn jamana in kɛra fɛn dɔ n y'a fɔ kuma kɔnɔ sisan ni marifa t'e bolo u bɛ jɔyɔrɔ t'e la min bɛ olu yɛrɛ ka ɲɛnamaya dan tɛmɛ u mago t'e la quoi donc o la sisan an k'an ta ɲini sariya kɔnɔ an ka marifa to yen voilà donc minnu bɛ an balima minnu bɛ kɔrɔn fɛ n'o ye plateforme sema ye olu de bɛ Sirakɔrɔ fanfɛla in na ka caya olu ta ma ci olu u tɛ sɔn ka da k'u sogo la yɛrɛ k'an b'a ci u tɛ sɔn i b'a ye k'a fɔ u nana yɔrɔ min ci ne sisan i y'a fɔ kuma kɔnɔ fɔbaga tɛ minnu bolo jigiya t'u la mais u ka dɔn k'a fɔ ko ala bɛ yen zone kɔni a jɔlen don jɔcogo sugu bɛɛ lajɛlen na a y'a fɔ kuma kɔnɔ an ye Tuguna fɔ sisan décret taara o la yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen min ye Pitu Baro ka yɔrɔw ye min ye dɔgɔnɔmuso Gindo ka yɔrɔ ye a yɔrɔ o titre yɛrɛ ma bɔ fɔlɔ ekɔliso jɔlen bɛ yɔrɔ kɔnɔ ekɔliso dɔ bɛ chantier la n'o ye INA ye donc zone aéroportière ko c'est à dire n'an ko k'an bɛ don a kɔnɔ
an bɛna fɛn fɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ min yɛrɛ man ka fɔ jamanadenw ye en réalité. mais ni tiɲɛ ma fɔ tiɲɛ tɛ dɔn dɛ. Voilà. d'accord an bɛ taa Isa Yafɔn Tarawele fanfɛla la. Isa Yafɔn yɔrɔ minnu cilen filɛ nin ye minnu ma ci aw ka kɔrɔfɔ kɔnɔ i bɔra ka Jakite lamɛn sisan yɔrɔ ci ninnu kɔnɔna la a daminɛlen tile kana bila sisan na an bɛ se ka bilan jumɛn retenu a kɔnɔ ni n ko n ka bilan yɔrɔ caman bɛ minnu ma ci a dun fɔra k'a fɔ ko yɔrɔ minnu filɛ nin ye ko mɔgɔw de tɛ yen k'a fɔra ko a man kan ka kɛ siyɔrɔ de ye komi k'a bɛ se ka kɛ baarakɛyɔrɔ ye mɔgɔw tɛ taa yɔrɔ ninnu na yen wa. Très bien Sori n'i ye ɲininkali k'o la an bɛ jaabi min di o la dɔrɔn ni yɔrɔ ci daminɛ le 14 janvier 2021 o kɔfɛ minisiri a ye bɔli min kɛ a ko de k'u bɛ aéroport libéré u yɛrɛ bɛ ka hectare hakɛya min fɔ k'a fɔ jama taar'i sigi o la illicitement k'u b'a libéré ko hectare jusqu'au dernier chiffre o de kɛra a ka laseli ye ka se jamanadenw ma bon bi an b'a ye k'a fɔ o ma kɛ baara ye u nana daminɛ u y'a daminɛ FEBAC fan fɛ ka na anw sigilen don i b'a fɔ FEBAC kɔfɛ ka gun Ɲamakɔrɔ habitation kɔrɔ ninnu na donc an gunnen don o de la donc u ye cili daminɛ an ka yɔrɔ la ka yɛlɛ vendredi o y'a sɔrɔ u tilala an ka côté la pewu u tun kan ka don Sirakɔrɔ donc mais Sirakɔrɔkaw u y'u kunbɛn comme a y'a fɔ cogo min na a tɛ si u la ka taa Sirakɔrɔ parce que mɔgɔ minnu bɛ yen u dɔnnen don wa u ka kulonkɛ n'u ka sɛbɛ bɛɛ ye kelen n'o o ye kɔrɔnfɛmɔgɔw ye donc u tɛ se ka don yen cogo si la bon ni o de fait que u ma se ka don yen fo ka se bi ma i b'a ye k'a fɔ o kuma o bɛ kuma in sɔn ji la directement quoi parce que olu ye laɲini min fɔ k'a fɔ minisiri ye kɔrɔfɔ min fɔ ko u tɛ chiffre kelen to yen n'u m'a ci et que baara ka jɔ o b'a yira k'a fɔ a y'a yɛrɛ sɔsɔ donc injustice sociale o de bɛ yira bɛɛ la sisan kɛnɛ kan donc o bɛɛ kɔfɛ i b'a ye maa minnu cira fo bi u bɛɛ bɛ kɛnɛ kɔnɔ yen su fara tile kan u b'u ka laɲini ɲini halisa donc o la an b'a ɲini minisiri fɛ dɔrɔn laɲini ye min ye anw ni aéroport tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la fiyewu n'i y'a jateminɛ ma yɔrɔ min ci bi n'o ye Sirakɔrɔ an ka laɲini tɛ k'a fɔ mɔgɔ hali ni kojugu y'i sɔrɔ i ka laɲini tɛ a k'i mɔgɔ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka précision di aw bɛ k'a fɔ yɔrɔ min ko Kidali 2 a bɛ Falajɛ de fɛ Falajɛ ani Ɲamakɔrɔ donnen bɛ ɲɔgɔn na c'est ça dɔɔni et non Sirakɔrɔ d'accord an ka taa ni kuma ye Bokari Samake 14 janvier 2021 ka na bila bi la aw ye kasara caman sɔrɔ bolofɛn caman tiɲɛna dɔw ni tora bilan jumɛn kɛlen bɛ aw fɛ ka na bila bi la bon alhamdulilayi Sori e yɛrɛ bɔra ka kuma fɔ sisan ka bɔ le 14 janvier la ka se bi ma mɔgɔ 3 de sara anw fɛ Ɲamakɔrɔ tiɲɛ don Ala de bɛ maa fa nka anw bɛ nin saya in da jigilatigɛ saya de kun mɔgɔ min sara dimanche don a y'o de fɔ don min na journaliste taara ɲininka yɔrɔ ci don a ko aw bɛ ɲininka n bɛ mun fɔ aw ye parce que ne sara ka ban a ko nin yɔrɔ in cili ne sara ka ban aw bɛ fɛ ne ka mun de fɔ aw ye o tigi de sara dimanche a ka so ci don a ye min nakali jamanadenw ye journaliste ye o de filɛ journaliste kɛlen k'a ɲininka k'i ko mun i bɛ se ka mun de lakali bi fanga ye a ko n bɛ mun de fɔ bilen ne salen kɔ ka ban donc an ka conférence de presse kɛra dimanche a sara ka bɛn o dimanche tɛmɛlen ma sɔgɔmada fɛ Ala ka hinɛ ani sɔrɔsiw bɛɛ lajɛlen na amina la donc i b'a ye maa 3 de sara anw fɛ Ɲamakɔrɔ Falajɛ ta t'o la an ye démarche kɔni kɛ parce que an ye lettre ci an bɛ tɔnba min kɔnɔ n'o ye UACDD ye a ye gafe dɔ ci an ka président de la république ma bi n'o ye transition faama ye Bandaw a
a ye lettre ci a ma ka laɲiniw k'a fɛ ka fɔ vraiment zone aéroportière ko in a tiɲɛna nkalon an b'a kalama déjà lettre in kɔnɔ a yiralen don a la gafe minnu bɛ yen aéroport bɛ ɲini wagati min a ɲinina dugutigilakaw de fɛ k'o daminɛ kalabankɔrɔ la ka se ɲamakɔrɔ ka se falajɛ ka se senu ka se sirakɔrɔ ka se musala ka se musalabugu ka se guana o n'a ɲɔgɔnnaw a lettre bɛ yan 93 ka ti cercle les lettres adressées ni dugutigi ninnu na ka aéroport laɲini fɔ a kɔnɔ bon o aéroport kelen min laɲini n'a kɛra o dugutigilakaw fɛ o dugutigilakaw de jɛra n'a ye k'a di maa fila ma Jean-Marie Kone Seydou Badian Kuyate Moribo Keyita ka laɲini kɔnɔna na Kalabankɔrɔ dugutigi bɛ mun fɔ an ye a y'a fɔ ministre fana ye a ko avion ne tun bɛ jigin Amdalaye fɔlɔ avion a fɔra ko ka aéroport bɔ yen ka d'a kan maaw sera aéroport ma Amdalaye kɔnɔ aw nana ni woro 10 ye an b'a feere aw ma an b'a tɔnɔ da an ye woro 10 minɛ an ye nin di aw ma ka fɔ a ka kɛ avion jigin kɛnɛ ye nka yɔrɔ min dilen filɛ aw ma o de korilen filɛ aw nana an ka dugu sigilen sɔrɔ yen ni an ka dugu de tun kan ka wuli aéroport ye o tuma a y'a wuli ka bɔ Amdalaye jama de ye munna an ka jama bɛ wuli aéroport fana ye o tuma jamana fila don wa ɲininkali gɛlɛn donc dugutigilakaw ye ni ɲininkali k'o la donc an ye hakili jigin k'o la k'o gafe d'a kan ka degɛrɛ fila d'a kan degɛrɛ fɔlɔ 95 min ye hectare 7,000 hectare 8,720 ani 20 ci an y'o degɛrɛ d'a kan degɛrɛ 99 an y'o d'a kan min ye hectare 1,526 bɔ a la an y'o d'a kan donc i bɛna ye aéroport ko bɛ fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ min ni o ti nin ko ninnu kalama et puis mɔgɔ min ni a ka information bɛ limité a ka carré de kɔnɔ quoi ale yɛrɛ fana courage t'a la k'a ɲɛɲini fana n'o tɛ aéroport bi a lakodɔnnen don bi k'a fɔ aéroport ko a dan ye kogo bɛ yɔrɔ min na o de aéroport da ye sibiriyan kelen tɛ kɔfɛ so an bɛ jamana in kɔnɔ an ye maliyɛn ye koyi an wolola yan de an mɔna yan de an y'a sɔrɔ tiɲɛ ye wa an b'an faso fɛ an ti foyi sɛgɛrɛ ka ɲɛsin jamana in ma ni ladilanni tɛ mais jamana k'a dɔn k'a fɔ ale bɛ ka denw tɔɲɔ ka se degré min na an tɛ hɛrɛ sɔrɔ abada ni fantanw ka hakɛ ma d'a ma donc u k'an ka hakɛ segin a ma aéroport ko tiɲɛ t'a la bi tiɲɛ t'a la sini wa aéroport kɛnɛ n'u bɛ k'a fɔ ko aéroport kɛnɛ u bɛ k'a feere a wari bɛ ka taa min feerela tuguna ma an bɛ gino min feerela ma min feerela Petit Barou ma nin bɛɛ bɛ Ɲamakɔrɔ de u bɛ ka ɔkɔliso minnu jɔ a bɛɛ bɛ Ɲamakɔrɔ de o tuma hectare u ye balisi min turu balisi turulen don ministre y'a fɔ a ka communiqué de presse kɔnɔ ko en 1995 k'olu ye 7194 hectares de ci ne m'a fɔ n k'a filila dɛ nka a ye fɛn dɔ de dogo o ye jumɛn a ye min dogo parce que a ko 95 k'olu ye hectare 7,000 ani hectare 194 de ci a fɔ a communiqué de presse la alors que olu ye hectare 8,712 de ci a bɛ fɛ ka fɛn min dogo o ye hectare 1,700 hectare 1,526 min bɔra a la décret 99 o ye hectare 1,526 min bɔ a la dɛ a bɛ ka o yɔrɔ in de dogo parce que ni baliji y'a ci 95 hectare 1,526 bɔra a la pourquoi a tɛ taa baliji bɔ ka bɔ yan ka n'a da min bɔra a la ka n'a da o da la a tolen bɛ 1,526 bɔra a la mais halisa a tolen bɛ o dan de la donc ka communiqué kɛ mɔgɔ min ni o ka recherche man bon mɔgɔ min n'o ka faamuya fana ma labɔli kɛ o b'a fɔ ministre y'a fɔ sans chercher à comprendre a bɛ da ministre y'a fɔ a bɛ da o de ma donc o de y'a yɔrɔ duguma yɔrɔ ye pour que k'a fɔ jamanadenw ɲɛna hectare 1,600 hectare 1,526 min bɛ yen o ye jamana ta ye ne Bakari ta tɛ dɛ mais jamana ta don o kɛnɛ min bɛ yen fana o de laɲini fana kɛra jamana fɛ wa jamana ye o de di fana mairie y'o de morcelé wa mairie ye papier b'o la k'o di anw ma anw y'an ka maɲumako wari kɛ k'o de jɔ donc anw ma sigi anw yɛrɛ ma ten la il faut que mɔgɔw k'o yɔrɔ faamuya kosɛbɛ d'accord Bakari yan'an ka kuma bɔ i bolo aw ko
norme internationale d'une zone aéroportière 750 hectares aw ye kunnafoni aw y'a sɔrɔ yɔrɔ jumɛn? Très bien. Sori Mali ka bon nka Mali bɛɛ bɛ tɛgɛ de kɔnɔ. Papier minnu dilen filɛ anw ma an y'a sɔrɔ an ka wuli ka jɔ la parce que ni mɔgɔw ko k'e ta ye nkalon ye f'e yɛrɛ ka courage de sɔrɔ fɛn min b'i ka kuma sɔn ji la i k'o de ɲini. Min ye n dabaliya ban Mali bɛ jɛkulu dɔ de kɔnɔ aéroport bɛ jɛkulu dɔ de kɔnɔ a bɛ fɔ ma ko ASECNA aw ka nin norme internationale ni ani ASECNA ta danfara b'u cɛ wa? Danfara t'u cɛ ka d'a kan anw ye document ninnu caman sɔrɔ ASECNA de la. A tɛ tɛmɛ nin kan. N da sera UACDD ma sisan chaque 2 ans u bɛ forum international de kɛ forum ni i b'a ye farafinna jɛkulu jamana in bɛɛ lajɛlen bɛ k'a kɔnɔ an bɛ taa jamanaw yaala an bɛ jɛ ka bɛɛ b'i ka gɛlɛya fɔ a ka ca Ala fɛ o ko in tɛti bɛ Masa Kone bolo min ye n yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ ye ne UACDD secrétaire général don an ka o tagali fɛ Dakar Mali ye gɛlɛya min se anw ma anw da donna la ka ɲɛfɔli k'a la. Aw taara fo ASECNA siège la. ASECNA siège la o senfɛ. A tɛ tɛmɛ quoi. Donc ka taa fɔ parce que an y'a fɔli min kɛ ko aéroport ye hectare 8,700 ani 20 de ci aéroport kama. Kodɔnnaw sɔrɔla ye min dabali banna jamana bɛ se k'o kɛ cogo di o fana cili ye maa 4,712 de ci. Donc mɔgɔ dɔw sɔrɔla sali kɔnɔ min ko k'o tɛ se ka kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ quoi ko jamana ɲɛmɔgɔw tɛ sɔn o ma quoi. Donc an tor'o la u y'an ka kumaw noté réunion bi ban waati min na olu de bilala an ɲɛ ka taa ɲɛfɔli kɛ o m'a fɔ an ye a ye taa aw ka jamana kɛlɛ o m'a fɔ an ye aw ka jamana ye suɲɛli kɛ u ko anw kɔni ka yɔrɔ dan ye min ye o y'a sɔrɔ hali a ma kori fɔlɔ an bɛna taa kogo kori a la sisan nka a ye taa ɲɛɲini aw ka jamana ɲɛmɔgɔw ka tiɲɛ fɔ aw ye u ye document di anw ma hali aéroport plan u y'a a plan extrait di anw ma aw ye ɲinini kɛ 95 a ye degré min ye cili kɛ u y'o copie d'an ma 99 degré min ye réduction kɛ u y'o fana copie d'an ma ka tila ka plan extrait copie di an ma fana donc maa min n'an seginna Mali kɔnɔ n'an ye sɛbɛn daminɛ k'a ci gouvernement ma don min ne de tun bɛ UACDD ka lettre suivi kɛ en tant que coursier don min na ne taara ministère de domaine na u ye n ɲininka aw ye document ninnu bɔ min. Sinon an journaliste fɛ o tɛ fɔ dɛ an journaliste fɛ i b'an kɛ wolanta an ka source fɔ a y'o ta fɔ wa? An ma fɔ dɛ. D'accord. An ma fɔ an y'a f'u ye de k'a fɔ a kana ɲinɛ k'a fɔ a ye fantan minnu tun ye u bɛɛ baramɔgɔ bɛ fanga in kɔnɔ. O wulibali 90 Musa Tarawele ni cɛman ka lettre min bɔra lettre confidentielle de don anw y'a sɔrɔ cogo di a bɛ anw bolo an ye lettre in ye a ye lettre in ye o fana na o kumana min kan norme internationale d'un aéroport c'est 750 hectares c'est bien dit là-bas o fana b'an bolo an ye nin dalilu de fara ɲɔgɔn kan k'a yira gouvernement na wa gouvernement tɛ se ka nin sɔsɔ ko ye anw m'a dilan gouvernement de y'a dilan fo n'u y'a fɔ an ye ko république ye fila ye ayi kelen don ni kelen kɔni don u ka da la k'a fɔ nin kuma in ye wulibali de nin tɛ se ka sɔsɔ a daluya bɛɛ lajɛlen b'an bolo de an t'a fɔ an kun fɛ ne nin de fɔ n ko jamana marabagaw wagati dɔw la u ka courage sɔrɔ ministres u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ baarakɛta dɔw kan avant que u ka actes kɛ wagati kɔni a koronna kosɛbɛ. Très bien. Nɛgɛ kaɲa 8 sanga 50 an y'o sɔrɔ kumaso kɔnɔ an tɔ miniti 5 ye. Ok. Lansana Jakite et secrétaire général ye jɛkulu in kɔnɔ coordination des associations de déguerpis de Ɲamakɔrɔ Jalobugu farankan min ani kuma laban min b'i bolo mun tɛ kelen an ka tour de table kɛ ka kuma in kuncɛ ni ɲininkali tɛ kuma bolo kuma ɲininkali tɛ bolo. Bon ne kun ka ɲininkali kun ye min ye dɔrɔn porte parole n'a sɔrɔ ni avancement dɔw kɛra n'u bɛ ka satisfaction dɔw sɔrɔ. D'accord. Ne bɛ fɛ k'o de dɔn. Ok n'an ye kuma di a ma kumakan laban je crois que a bɛ n'i ka ɲininkali jaabi Lansana farankanni miniti 1 don. D'accord, ok. Kana kuma nɔfɛ o la teliya la
le 1er octobre 2020 ni ministre ka barabolo mɔgɔw sani ministre yɛrɛ ka na u ye gafe ci coordination ma avis de réunion u y'a ci coordination ma aw ka jɛkulu ma an ka jɛkulu ma an taara lamɛn le 1er octobre 2020 u ye layiru ta an ye k'a fɔ u ye administration territoriale conseil kun bɛ a don u ye baara dɔ kalifa a la k'a fɔ u ye ɲamakɔrɔ mɔgɔ minnu yɛrɛ casier ɲamakɔrɔ kuranin na bɛɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka na ni document ye donc o la an bɛ wele tuguni an bɛ taa sigi kuma in kunna donc ne bolo ministre nalen nin cogo la o conseil technique bɛ yen o segali kelen bɛ yen segali de tun bɛ ka intérim assurer sani ministre yɛrɛ ka na parce que o waati y'a sɔrɔ ministre président bɛ premier ministre bɛ gouvernement ma sigi fɔlɔ donc ni jamana baara bɛ taa de k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn dafa e bɛ bɔ yen ne bɛ na an b'a ta e y'a bila yɔrɔ min na ne b'a ta yan an bɛ taa n'a b'o bolo kan olu tun kan ka avis de réunion dɔ di an ma sani nin baara in fana ka waleya donc k'a fɔ segali y'a fɔ don min na o yɔrɔ la a ko aw bɛ yɔrɔ in na ala kodɔnnen don an b'aw kalama an bɛ foli sɛmɛ aw ma silamɛ don i n'a fɔ n fana b'a jigiya k'a fɔ silamɛ don a ye nin fɔ nin don k'a fɔ ɲamakɔrɔkaw a ka nin ko in mɛnna sen na mais an bɛ dɔ bila cidenya la a don ala y'a fɔ IACD secrétaire général n'o ye Masa Kone ye a ka ɲa u ma ka dossier ninnu lase u ma parce que a y'a fɔ dugukolo baarakɛla fɛn fɛn tun bɛ a don ka bɔ gouverneur la ka na fɔ IGM na document ma sɔrɔ o si bolo aéroport tun bɛ yen k'a fɔ tiɲɛ na ɲamakɔrɔkan ninnu u bɛɛ recasera document dafalen fila an bolo donc o la o ma sɔrɔ min kɛ a ko ko bon n b'aw la cidenya a ka document ninnu ɲini ka na d'an ma pour que an bɛ se ka ɲamakɔrɔ Jɔlibugu problème in bɔ sen na a ko mɛnna sen na ten donc n'a b'o togo la ne bolo an ka segin o ma ka baara kɛ ni hakilinaw ye o ka fisa ministre ka taa fɛn fɔ k'a fɔ a taara aw sigi aw yɛrɛ ma sani e ka na baara la e taara minnu sɔrɔ n'olu ye passation k'e ma olu ye fɛn dɔ dilan ka kɔ e ka nali ɲɛ ne bolo i ka ɲininkali ko la i ka sɛgɛsɛgɛli k'olu la donc o la ka foli lase aw yɛrɛ ma jamana in ala ka basigi nati ala ka fɔ bɛɛ ni kanbɛn don ani ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ ala k'a dɛmɛ ala ka tiɲɛ bange jamana bɛ marabolo min kan ala k'a yɛlɛma sinon a kɛra anw bolo nimisa ye parce que n'i y'a jateminɛ a tɔɲɔ barika bonyana tile fila in na ka bɔ 14 janvier la ka se bi ma a y'a fɔ cogo min na minnu tanyana an bɛ ala deli ala ka hin'u la ala ka se a kuma lafiya donc an minnu bɛ kɛlɛ kɔnɔ ala ka tɔ nɔgɔya an ɲɛna amin ale kɔni miniti caman ta seconde damadɔ miniti kelen bɛ di Bakari ma sabula wagati kɔni sera problème t'a la donc an b'i fo ni baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ foli dɔw kɛ ala k'aw bolo mɛn a la halisa k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye nin ko in olu kelen de bɛ se k'a la dilan n'a ma ɲa k'a fɔ tiɲɛ u y'a dɔn k'a fɔ an b'a kalama wa diɲɛ mɔgɔ fana b'a kalama bon kɛlɛ in hakilina kɛlɛ de don bi u k'a lajɛ ko in a mɛnna ten kɛnɛ in anw bɛ se ka sigi a kɔnɔ jamana mago bɛ fɛn o fɛn na o fana bɛ se ka k'a kɔnɔ parce que ni DGRP tɔ ta k'a lajɛ fɛn dadɔnnen don coordination ka dayɛlɛlen don donc wagatiw bɛ se k'an wele an bɛ sigi ka fɔ kɛ ko in bɛ se ka dilan ɲuman min kɔnɔ an b'o sigi ka fɔ kɛ inshallah donc an bɛ dɔw kɛ ala k'an bɛɛ sababu amin rabbi inshallah i Traoré Nango Bokar Samake miniti kelen sabula a yɛrɛ tɛ miniti kelen bɔ ka ban rapidement n bɛ n balimamuso ka kuma jaabi an bɛ se k'a fɔ Dieu merci avancement dɔw sɔrɔla la parce que n'i y'a ta k'a lajɛ cili jɔ la o belebele dɔ ye an ka laɲini tɛ an balima sirakɔrɔkaw vraiment sibiriyan kelen ka ci senu sibiriyan kelen ka ci donc cili min jɔra o ye fɛnba ye o bɔlen kɔ a la an ye haut conseil islamique secret a président da donna na a nana visite terrain kɛ o ye belebeleba ye bɔlen dugutigi b'an kɔfɛ bi a n'a ka dugu 10 ani kɔ donc olu bɛɛ b'an kɔfɛ bi olu y'a jira k'a fɔ aéroport kɔni dan ye min o dɔnnen don olu ye min di gouvernement ma o dɔnnen don wa olu ka dugu tɛna wuli bilen gouvernement ye bilen ka kɛ aéroport ye Bakari an b'aw bɛɛ lajɛlen fo foli diyara ye technicien tɛgɛ bɛ sanfɛ ko wagati kɔni nana kɔrɔ kosɛbɛ an bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ wagati min sugantira ka di an ma an ka ɲɛmaaw fɛ wagati nana i tɛnkun ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw walemadɔ maa welelen sanga in kɔnɔ o kun ye Nango Bokar Samake porte-parole de la coordination ka taa se Lansana Jakite ale secrétaire général ale ni Isa Yanfo Traoré ale secrétaire général adjoint ninnu de kun ye an ka maa welelen sɔgɔmada in na
coordination des associations de déguerpis de Niamakoro Djalobugu an kun bɛ ka kuma o ka yɔrɔ ci min ni u ye kɔlɔlɔ sɔrɔ a la janvier kalo tile 14 san 2021 aw bɔra k'u ka kɔrɔfɔ lamɛn ka hakɛto ɲini kɛ maaw fɛ an bɛ maa minnu fo habituellement sanga in kɔni wagati nana kɔrɔ kosɛbɛ DG Dukara Mame Donna a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen k'u ni sɔgɔma ka taa se Mamadou Nama Keita ancien directeur national des routes en bas fo Katase, directeur général de la protection civile colonel-major Seydou Doumbia, Katase Labas Djire Aleni Moussa Doumbia, Outloba Anna Sangay Kono Mayambugu ku Beladjilen fo ko wolimando, Madame Koulibaly Wassa Samake maire délégué Mayambugu ani Bokar Keita maire de la commune 6 ambu fo ko wolimando kanen kono. Wakati koni anana tenku Sira Kamara ale tigɛ kun bɛ nɛgɛ la ne tɔgɔ Sori Ibrahima Diallo ne ni kuma an de kun bɛ kumaso kɔnɔ sanga in kɔnɔ ka an ka maa welelu bisimila ka ɲininkaliw tɛnku u la aw bɔra ka kɔrɔfɔw mɛn tile hɛrɛ ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma aw sɔgɔlen to Renouveau TV Renouveau FM Isa Kaba Sidibe n'a ka maa welelenw u bɛna se kunnafoni kɛnɛ kɔnɔ sanga in kɔnɔ kunnafonidilaw aw fɛla min ye o fana ka dɔn jamana maracogo la tile hɛrɛ ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma wasalam.